Radio Episa Famille Foli Anita ni obedi au bela jelema au fefebe kafoni watina ni okelendo kaka radio bouton ka munumunu ni ka bla bi kononton ani sheki anano ka fe sheki na kaufu au ka kanuna kaufu au ka danaya la ka klaka aufu au ka sugantili la ka nyeshi auma la seli aumba ke ka bo bananga bugu zone commerciale douani ale kofeti choy tene tarata ninga tabla arabala naga kan wolofla no danango shira kunafuli olubedi sabula kunafuli ale venye femi nabifa kasoro imadore blaida ma kunafuli akawusani ma kunasirile kunafuli dilen ko fe kasradi awma nege jurusira hakilna mimbe awla faso yolila awbe soko fachuko mina raman tangara munigi che nege krafe ababulu abasama wati ninga filardi shakshi de bebia nyema umbar mariko akembe ka bara imbela jelena koloshi Buramajalo mas jangina jara Joe Biden kuma bara jangina ni sokoma bani sokoma bravo soma obedi bashi foitula tabarkala kifo ajarani ka lamelke jegulu bela jelefo mama sokolen bana soma dena ku bela jeleni sokoma tabarkala nyan shikile kuna funi keneka odo jangina anta ko blada grindala kunu naga kay ta anani 14h pile 14h anyi laydu ta mawye awo anyi laydu ta ka klaka ngaka ngardake o ka fo draman dum ya dekoro aye laydu minta ani aye kunye lagoshi minta ka radio ka asagre awo anyi akuma fo awo aye laydu ta ka fo million woro awo nganga na noye jangine anyi bisko madayna di 7h pile awo no ya soro ama blanga hage kono akirati jangine ngame kele amba buluda awo kuno zuro nege kanye kele atmene ngodi shanga bisabaye 1h du matin jangine draman jibo ankroke aye oblanye kabama ko animateur chama blanye awo jangine kata million saba kata di ay million sabadi o ko ni alaid machine na to irana o ko abe a million sabato kele kabu udi mutabarikala lakanye tabarikala anta ko blada grindala amansi ga dimashi ko o fana kono abegedi amansi ga dimashi kono nala sona bana jugu afura jugu e drangata Foli, allez de Morofa, la soirée m'a fait le playda. Jangine amita negela kaufe negela kunu afarako bingera negela posuka akira de jangine nantara ye an lambe bado be awo allo tungara ini sogoma somo bedi basi ko alhamdulillah ibe negela ni wati na anye kibarya soro ka fo suro ngo anye kibarya soro ka fo suro nege kanye muga ani fla ko bintarake negela posuka ibe mindo kibarya na bise ko fanye tro ane mangame donc so wadana ne tarata ayro laje wa go nyasro ikilendo ka momli do ni gawdi mais ni ngali te ko ka ko mo ma jugala alors mais quand même angani kala ka do de bari gunta ke quoi ka bo mo lu no de je ode sro kese osro oti ati ku se sro aha nga yoro ere chuko ya be dibi anga finitiku be ya ngo am flayro mina ko sisa finitiku be yoro la kaba bo mo ko ni troju be awo mais mo ma grew la ku ni ga kwa mer de taray no tabarkala awo mer de taray ta ni gal ke no kana ma ran se man jonyo ndam tabarkala ambi fo tungara awo ambi fo merci jangine
an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ kunu nɛgɛ kanɲɛ 22 o tɛmɛnen kɔ ni sanga 45 ko bin taara kɛ nɛgɛla pɔsu kan maa 4 a fɔra ko o don maa 4 ko u nalen Janginɛ k'u tun bɛ ka Alahu Akubaru fɔ u nana u ye yɔrɔw jeni i b'a fɔ Tunkara bɔra k'a fɔ cogo min na sisan maa kɔni ma to a la nka maa min bɛ yen ni ale yɛrɛ bɛ sigi pɔsu n'a bɛ nɛgɛ kɔrɔta k'a lajigi ko kisɛ o ye o sen sɔrɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka bana k'a ban pewu joginda Ala ka fura sɔrɔ a la joona o tɛ Janginɛ nɛgɛla ni Bamakɔ cɛ nu ni da tɛ da 7 ni ɲɔgɔn cɛ a sera sa mɔgɔw ka wuli ka jamana in ɲini sinon a tɛ yen dɛ jamana tɛ yen Janginɛ kabini san 60 a b'o bɔ depuis 1960 kana se bi ma Janginɛ Maliko kɛlɛ anw m'a daminɛ fɔlɔ an bɛ kɛlɛ wɛrɛw kɔni na mais Maliko kɛlɛ o tɛ Maliko kɛlɛ tɛ kuma dɔ bɛ to k'a fɔ ko kuma dɔ ye tiɲɛ mais tiɲɛ tɛ ka ɲini n'a ye parce que mun bɛ k'a fɔ dɛ hakilina min b'ale kɔfɛ o ni tiɲɛ tɛ kelen o ni tiɲɛ tɛ kelen ye Maliko kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ dɛ yɛrɛkun sɔrɔ o de bɛ yen bi yɛrɛkun ɲini awɔ ne ta jɔyɔrɔ ko ne jɔyɔrɔ ne miɲɛ a banna Ala k'a ɲɛ sinon a bɛ minnu bolo bi u n'a ka kan dɛ ko ka fanga to sɔrɔsiw bolo u n'a ka kan a y'u bolo nin ye u n'a ka kan dɛ a y'u bolo nin ye a b'u bolo dɛ nɛgɛla an kɔrɔ yan a ko filɛ sa Alahu Akubaru ye nin ye dɛ yɔrɔ laminiminen don k'a ban pewu Bamakɔ lamininen don u bɛ Bamakɔ yan alamisa don maa 2 ma minɛ k'a fɔ k'u tun bɛ fɛ ka attentat kɛ Bamakɔ yan Bamakɔ ta déjoué anw kibaruya di yan o ma kɛ o kɛra yan dɛ yada gali ka maa mafalenba a bɛɛ yan wa sema donna n'u ye u nana sema de ka sira fɛ n'i ko k'i b'a fɔ ko sema ye halisa anw b'a la ko sema y'an teriw ye ko fɛn kana f'u ma ɲɔgɔn lasama bɛ b'o kuma i yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ɲɛ bɛ tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ se k'a fɔ ko les ex rebelles n yɛrɛ ye kuma ye i yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la i tɛ se k'a fɔ halisa anw b'a la ko an teriw y'olu ye Maliko tɛ sa cɛ a filɛ nin ye cɛ a t'a lajɛ sa ne ko a bɛ jɔn de bolo bi di jamana yɛrɛ bɛ jɔn bolo a ɲininkali kan ka kɛ a bɛ jɔn de bolo halisa aw b'a la ko an teriw don ko an terilakaw don ko Ala kana f'u ma ko rebelle ta k'a fɔ ko des ex combattants des ex rebelles cɛ a t'a lajɛ sa a fɔ dalu ma ban sa dalu banna pewu 120 a ka ca n'o ye Janginɛ dalu yɛrɛ de banna sa dalu min b'a jira k'a fɔ ko danfara foyi tɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Nations Unies ma deli ka rapport foyi bɔ u tɔgɔ tɛ min na k'u tɔgɔ tɛ min na bingani walima trafic sanfɛ tile fɛ maa ɲumanw don su fɛ maa juguw don a bɛɛ y'a maa kelen ye halisa anw b'a la ko an teriw cɛ a t'a la sa an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana in kɔnɔ dalu 120 a bɛ yen a dalu bɛɛ jɛlen don pas nɔgɔ kelen t'a la halisa anw b'a la ko an teriw mɔgɔ minnu deli ka siyaasiya kɛ Kidali cɛ u delila de an ka drapeau bɛ taa turu drapeau yɛrɛ tɛrɛ ala bɛ nɛgɛ min na u bɛ sin k'o ni drapeau yɛrɛ k'a bɛɛ bɔ halisa an b'a la ko an teriw ka nɛgɛ bugɔti k'an ka drapeau siri fali la ka drapeau da ka taama kan halisa an b'a la k'an teriw u bɛ bila maa juguw ɲɛ ka na k'an ka yɔrɔw attaquer u yɛrɛ bɛ marifa ta halisa an b'a la k'an teriw wa Ataye Abdala in a bɛ sema la cɛ Asiya branche a b'o de kɔnɔ a b'o de la dɛ donc sema maa yɛrɛ de don Ala ka hinɛ jamana in na Ala ka hinɛ jamana in na Sidibe ka kuma don Ala ka maa d'an ma maa min ni jamana in hinɛ b'a la maa min ni jamana in kanu a b'a la n'o tɛ dɔ kɛra ka i fa jamana walahi dɔ kɛra ninnu yɛrɛ b'a fɔ ko Mali i yɛlɛma ko 7 o bangena dugu min kɔnɔ ko o dugu marali o tuuru de nana se e ma bi ko ye nin cogoya la ko e bɛ o ko jalatigɛ bi ka tila ka o ko e ko o loso lasa ko o da ten i fa b'a kɔnɔ i ba b'a kɔnɔ i denw b'a kɔnɔ hali i fufafu o bɛɛ de b'a kɔnɔ o bɛɛ bɛna sigi yan cɛ a t'a lajɛ sa jugu ka kɛ jugu ye jugu ka dɔn jugu ye nin ka dɔn nin ye jamana ka jɔ halisa
Ce sont nos amis, hein, ce sont nos amis du même béa. Mes amis de Hein? nos frères. Ce sont nos frères, ce sont nos frères. Eh, tiens, balma du coup, béda. Frère, mais Muguta, frère, non, Hein? Atala jasa. Afa domageni kumalati. San joli dongo do kuma kele. Jugu donendo. Mali problème yere problème ba do wa. Mali problème donendo afura donendo nga solution tika surala. Bana donendo bana fura fle. Kika fura tay desele no ko fneke. Amme jangne bana donendo ya. Kana mo duzula bo so Ay me ukala za negela nkoro ya e kala je negela nkoro ya. Ka tiens fia. Hein? Ka tiens de fia. Awo? UTC. Negela nkoro ya. UTC. UTC muna UTC wala koi. UTC. Ni kuma na dom na foka tiens na sambisa ba. Ye sambisa ba ba kono koi. Femu tiens ni sambisa. Munu mala bi sambisa mage kutwa kono ya. O glalinga no ko bulo ni fembe. Iba tiens ro bedo. Ana sabalga. Ka yoro yɛrɛ lamini k'a ban pewu Bamakɔ yɛrɛ di cɛ gɛlɛyara donso de ma carburant minɛ don wa wallahi ka dugu cɛci ka dugu cɛci ni carburant ye yan fo jabali ka mobili ka 17 b'a kɔnɔ ani lansorokɛtiw lansorokɛtiw de don dɛ awɔ ka dugu cɛci mais Mali fansi a ma ye cɛ a la koyi i tɛ sabali ya i tɛ se sa i tɛ se mun na i tɛ so la an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ nka a b'u bolo dɛ minnu ko ko k'a d'u ma a b'u bolo minnu ma sɔn ko k'a t'u bolo a b'u bolo jamana denjugu ma ɲi han ala ka bɛɛ kisi wallahi denjugu ma ɲi Mohamed ka dugawu ka ɲi koyi wallahi denjugu a ma ɲi wallahi a ma ɲi he maa yɛrɛ ka kɛ gɛrɛn ye k'i yɛrɛ furu fara n'o ka jugu ni nin ye i yɛrɛ ka jamana i fa wolola kɔnɔ i mɔkɛ i bɛnbakɛ bɛɛ de wolola kɔnɔ e turu kana se ma e k'a to o ka buruja nin cogo in na tan a t'i tɔɔrɔ a tɛ foyi foyi k'i la i kafe min cogo a t'o bali a t'i i to dun cogo bali fu bɛ bonya k'u nɔrɔ dɔ kɛra koyi 2012 kana bila bi la maa min ni bɔra k'a sababu kɛ nin kɛlɛfu in ye kɛlɛfu a dan yɛrɛ tɛ se ka fɔ wa minnu yɛrɛ tɛ kulun kunna u t'a ju la olu de bɛ ka sa olu de bɛ ka bana kɔlɔlɔ bɛ ka se olu de ma jugu yɛrɛ dɔnnen don nka halisa aw ko k'o tɛ jugu ye an dɔgɔninw y'an teriw de an ka taa Dara jangina ko kɛlɛcɛ minnu kun fɔra njamina sigi o kɔfɛ k'a fɔ ko Chad bɛna kɛlɛcɛw bila an ka jamana ka bolo ka G5 okumu kɔnɔ walasa bamaciya walew k'u kɛlɛ kunu Chad kɛlɛcɛ 1000 ani 200 olu donna an ka jamana a frontière yan fan fɛ a kɛra dɛ Niger ani kana Niger fɛ ka sɔrɔ ka don Gawo jangina u bɛ sɔrɔ ka na jɛnsɛn k'o bila fan min na o ye an ka jamana 3 o dancɛw olu ni ɲɔgɔn cɛ u jɛnsɛn yɛrɛ kibaruya o jɛnsɛnna ka ban u ye ninnu tila a banna barikani ta t'a la komi olu tɛ se fɛn na aw tɛ fɛn u ma deli ka se fɛn na o olu tɛ se fɛn na dɛ minnu sɔnnen don o dun tɛ se fɛn na asimanw bagabaga de hali n'a sɔrɔ walayi u ma deli ka se fɛn na an ka finitigi dɔw yɛrɛ de b'a fɔ k'u k'u to yan k'u bɛ se n'a y'a sɔrɔ dalilu bɛ mɔgɔ bolo o tɛ se fɛn na k'a fɔ ou bien kibaruya bɛ maa bolo ko Faransi delila ka nin kɛlɛ in gɛn diɲɛ kɔnɔ walayi a tigi ka fɔ a tɛ yen toujours libéré Américains de bɛ ka renseignement d'u ma an ka jamana kɔrɔ yan fan fɛ wa kɛlɛ yɛrɛ min kɛra Servali ye kɛlɛ min kɛ Tchadiens de y'a duguma kɛlɛ bɛɛ kɛ k'a ban olu de y'a bɛɛ kɛ les Fatima Abu Zaid olu de m'a fa olu de y'a kɛlɛ bɛɛ kɛ k'a ban Faransi kɔni ta ye dɔrɔn u b'a tɔgɔ ta ani Kidal Kuluwo kɛlɛ Tchadiens de y'a kɛ u ma foyi kɛ jangine i b'a ye k'a fɔ G5 Sahel a maa min bɛ ka a ko latigɛ bi surasiya ta fanfɛla la ni o ye Umaru Namata ale kɔni ye kibaruya in ka a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko o kɛra G5 ɲɛma
jangine ko kɛlɛcɛ ninnu kɔni ko u nana u donna an ka jamana kɔnɔ wa ko i bɔra k'a fɔ cogo min na u jɛnsɛnna ka bɛɛ ta bila i ta fan a bɛ t'i jɔ maa 1000 ani maa 200 la jangine kɛlɛkɛden yɛrɛ ka ca kɛlɛ ma Bargani 900 ne taw 900 o 1000 na olu ye maa 900 ta 900 olu n'olu a pied ima Niger président kura ko Bargani de ko retrait passif quoi sol ko ka bɔ ko parce que ko duguma o jɔda ma bɔ jɔda yɛrɛ b'u la ko ka a kɛ sanfɛla jangine hali o sanfɛla in dɛ hali o sanfɛla in i b'a ye k'a fɔ an ka mɔgɔw de bɛ to kɛlɛ kɔnɔ u bɛ to kɛlɛ kɔnɔ u bɛ avion c'est-à-dire avion tɛ dugumala ye koyi u bɛ avion de ɲini k'a ɲini jangine a tɛna a tɛ a ye yɛrɛ o fana ka bɔ a la ni minɛnbaden b'u bolo mais jugu de bɛ se ka kilomɛtiri joli boli moto la ka na kironin kɛ ka tila ka taa a t'a to an yɛrɛ k'an ka kɛlɛ kɛ sa u b'a fɔ ko hali yɔrɔ minnu yɛrɛ b'u bolo ko u b'o yɔrɔw lakana olu yɛrɛ ni attaque kɛra u ka jugu ni u tɛ yɔrɔ min lakana ye u t'a to an yɛrɛ k'an ka kɛlɛ kɛ sa an yɛrɛ k'an jɔ an kolo la k'i ka to i ka ɲɛmɔgɔ ka papier bɔ ka d'u ma o de fɔra k'i n'i ka ɲɛmɔgɔ ye papier bɔ don min na ka d'u ma k'u bɛ taa jangine n'i y'o ti ka taa i b'a sɔrɔ u bɛ jɔda dɔ la olu bolo kɛ o fana ye ta ye dɛ o fana don n'i y'a ye u ti ka taa o fana don u jɔda ka bon i b'a sɔrɔ u bɛ baara dɔ la anw tɛ min kalama ala k'a diya yarabi ala k'a diya an ka taa dira awɔ i sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye jangine an ka jamana a bɛ dabolo min na bi a bɛ fɔ a ma de ko guerre de positionnement guerre de positionnement bɛɛ k'i yɛrɛ positionner b'i positionner ka sɔrɔ jamana yɛrɛ tɛ yan positionner mun na Allah mɔgɔw kɛlen don ka jamana mun dala minimini ni marifa ye wallahi jangine bɛɛ bɛ k'i positionner mɔgɔ t'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na yɛrɛ an b'an ko min ka taa an jaabi e bɛ position ta yɔrɔ jumɛn na jangine politikimaw b'u sɔn jinɛ ɲɛmaw olu fana b'u sɔn ayi sa an b'o de la bi o c'est à dire quoi Mali ko dɔgɔyara koyi o bɛ kutuba yɛlɛ Mali yɛrɛ kɛlɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ Mali nɔfɛ Mali yɛrɛ nɔfɛ wallahi a ma daminɛ fɔlɔ sɔrɔ Amadu tun bɛ direct la dɛ Amadu jumɛn Amadu Mayiga jangine denmisɛnninw ka baarako ɲɛfɔ terikɛ to ye sa ayi mais n'i ye mun fɔ a ye mun fɔ n'a sɔrɔ a bɛ kɛ a ka ɲi kɛ a bɛ kɛ ni Amadu kɔni y'a fɔ a bɛ kɛ n y'o de fɔ comme Amadu ko n'a ye mun kɛ ko ka to k'o fɔ an tɛ taa Farabugu la Farabugu Farabugu libéré la cogoya min na i kɔni b'a dɔn Farabugu a libéré la cogoya min na i b'a dɔn hali sɔrɔ n bɛ ka ɲinini dɔw k'a kan jangine n'i ye Farabugu ta k'a lajɛ jangine musow u bɛ wajibiya u bɛ hijabu don wajibi o ye condition dɔ ye wajibi a condition dɔ fana ye jumɛn ye jangine an ka armée kana se yen armée yɛrɛ an ka armée kana se yen jangine o ye condition dɔ ye condition wɛrɛ ye jumɛn ye an ka kiiri o kana sariya tigɛ mais sariya ka tigɛ ni maaw y'a fɔ minnu ma ko les cadis kadi olu dɔnnen tɛ voilà tun bɛ Gawo Kidal merci hali sini olu marabolo dɔw bɛ yen merci kadiw bɛ yen merci jangine bɔ kalo kelen pe o de fɔlen don nin ko la a yɛrɛ o kalo kelen sunkalo kalo de ka daminɛ sisan ni sunkalo kuncɛra bon ayiwa nin ye bɛnkan sugu jumɛn ye merci n ka kuma bɛ nin nɔfɛ nin ye bɛnkan na sugu jumɛn ye bon jangine n bɛ min fana f'i y'a la wari de bɛ cɛ wari tɛ nafolomugu bɛ cɛ ka di nin ko la jɔn minnu bɛ kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ les médiateurs mais médiateur minnu bɛ ka ou bien les intermédiaires ayi a kɛ médiateur yɛrɛ ye minnu bɛ ka nin kɛlɛ ban jangine wari dɔ de votelen don dɛ ka bila nin ko yɛrɛ kama ka kuma ni bamanciw ye o wari in dɛ wari min bɛ bila dɛ jangine i tulo bɛ mankan o mankan na sisan ani i bɛna mankan o mankan mɛn tile fila in na a bɛɛ ye o wari in nɔfɛ ko ye jangine an ka hakili jagabɔ fitinin dɔrɔn i b'a faamu n y'a faamu koyi o wari dɛ o nafolomugu min bilatɔ don dɛ
o nafolo mugu in dɛ kɛlɛ de bɛna daminɛ o nɔfɛ donc bɛɛ b'a ɲini sisan k'i muscle yira o kolo in gulolen don sa a tun bɛ ne bolo a minɛra n na bon a dira ne ma sisan a bɛ se ka to n bolo cogoya min na ni ma n yɛrɛ jɔn n kolo la a bɛ minɛ na Jaginɛ mankan yɛrɛ bɛɛ filɛ ka n dili don ni ma kɛ u b'a minɛ na mankan yɛrɛ bɛɛ filɛ nin ye i sigi ka lajɛ kɛ i bɛna mankan mɛn Jaginɛ cɛwarima ye koyi politique ma b'o la o diinɛ ma b'o la bon k'i dogo diinɛ kɔfɛ walima k'i dogo politique kɔfɛ Jaginɛ ka cɛ a ye Maliko kɛlɛ kɛ sa an ka karamɔgɔ Hayidara lamɛn Hayidara ye Kangari da bon an ka Hayidara lamɛn sa ka ɲi mais anw mako t'a la sɛbɛ sumuni ma da Hayidara mako t'a la hali a fɔli in da la a bɛ n degun ni kuranɛ cɛ siga t'o la mais a wajibiyara an ka sa ko an ka labɛn I sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye mais anw mako t'a la sɛbɛ sumuni ma da Hayidara mako t'a la hali a fɔli in da la a bɛ n degun ni kuranɛ cɛ siga t'o la mais a wajibiyara jamana yɛrɛ taacogo y'a wajibiya an ka sa ko an ka labɛn ne bɔra o fɔ kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da a ye organiser Allahu Akbar munna an jɛra Ala de kama lahara an bɛ o de fɔ Ala ye cɛ t'aw la muso t'aw la ne bɛ min dɔn ni nin diinɛ in tɛ siga t'o la Wulibali nka an bɛ jamana dɔ de kɔnɔ jamana yɛlɛmana o de la makamatigi b'a fɔ dur ma dahari a ye suma dara ko kodɔn yɛrɛ dɔ ye i bɛ jamana min kɔnɔ n'a y'a tunomi i yɛrɛ k'i tunomi a nɔfɛ sinon n'i y'i jɔlen to a b'i kari n'a y'a kuru i b'i kuru a nɔfɛ n'a y'a kun kɔrɔta i b'i ta kɔrɔta a nɔfɛ n'a m'an cɛsiri ka organiser ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'Ala ma fara an kan hali Ala batoli bɛ gɛlɛya an ma don dɔ la yan Ala ko bɔra ye min bɛ bi niyɔrɔ mana an yɛrɛ kana an sigi k'an bolo d'an sen ka tuguni o banna o ti fɔ buteli kɔnɔ dɛ ayi anw ti Mali ɲɛmaaya ɲini an mako t'a la fo k'an za Ala ye place min d'an ma ɲɛmaa si t'a sɔrɔ mais an b'an yɛrɛ ɲini a sera yɛrɛ ɲini yɔrɔ ma dɛ an k'an ɲɛ yɛlɛ an kun ye fɛn caman filɛ an kɔfɛ an wajibiyara bi ka récupérer
mako bɛ ka s'a ma anw ta ti fɔ dogo la dɛ kɛnɛ kan ko de don anw tɛ dafɛn dɔ ko b'an ni maliyɛn cɛ mais an sera yɔrɔ min na bi a y'a labɛn a y'a labɛn ni wele y'a sɔrɔ a kana a yɛrɛ feere maa si ma a y'a janto a kana a yɛrɛ feere dɛ i bɛ min ka parti la a fɔ a ye ko an karamɔgɔ ko an k'an jɔ fɔlɔ a fɔ a ye an k'an jɔ fɔlɔ an tɛ se ka taa tan a kana a yɛrɛ feere dɛ ayi a y'a to tan a ye to ala kɔ a ye to kira kɔ ni mɔgɔ jɔra ala don min na ka min fɔ a ye o b'a sɔrɔ layidu t'i bolo hɔrɔn ti fila fɔ silamɛ ti fila fɔ an sera yɔrɔ ma sisan anw ta ti fɔ dogo la réunion daw da la kɛnɛ kan ko don a ye labɛn a ka teriw n'a ka ɲɔgɔn labɛn yanni ka se mali faamasigi ma n'o bɛ kɛ don min na n'an kan ka min fɔ ɲɔgɔn ye o don an b'o fɔ mais a fɔ kun ye yan bɛɛ k'a mɛn Haidara yɛrɛ da ko a fɔ i ka parti tigi ye ko i karamɔgɔ ko a k'a jɔ fɔlɔ o tuma na o kɔfɛ n'an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ an bɛ n'o ɲɛɲini mali sera ye an yɛrɛ k'an lase maa t'a n'a halalaya cɛ maa tɛ se k'a ɲini fana ka tɛmɛ an kan mais anw mako t'a la sɛbɛ sumuni ma da yɛrɛ dara mako t'a la hali a fɔli in da la a bɛ n degun ni kuranɛ cɛ mais a wajibiyara jamana yɛrɛ taacogo y'a wajibiya an ka sa ko an k'an labɛn kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da. Voilà Janginɛ commentaire wɛrɛ tɛ nin na an bɛ taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ kunnafoni disɛn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Inter de Bamako a ye a yira Janginɛ a ko un vice-président rebelle et un conseiller spécial narcotrafiquant au CNT. Un vice-président rebelle et un conseiller spécial narcotrafiquant au CNT. Les militaires du CNSP sont-ils pour le Mali ou contre le Mali? Ningali Tomi Asolaka Agloy. Janginɛ u y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔdasi minnu bɛ an kunna bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɛra kafo jaso o sababu ye ka dan siri Laji Burama a ka fanga la Janginɛ k'u bɛ Maliko de la wa walima k'u bɛ ko wɛrɛ de la o ɲininkali o Tomi o gulonnen tora yen a y'a yira kunnafonidila Inter de Bamako kɔnɔ a y'a yira Janginɛ ko kabini tarata ni o bɛnna uti kalo tile 18 ma san 2020 o don na tarataw la tarata Yawmal Furqan a ma fɔ ten Janginɛ i b'a ye kabini o don ko kana se bi ma ko maa dɔw kɔni de bɛ mara la an ka jamana kɔnɔ maa minnu don sɔrɔsilakaw don olu de dan siri Laji Burama a ka fanga la Janginɛ ko fɛn min ye furancɛla fanga min ni a bɛ ka kɛ bi bulonba ladege min sigira ni a bɛ fɔ a ma CNT Janginɛ ko maa fila o yera o kɔnɔ maa fila min ni diɲɛ yɛrɛ kɛlen don k'u jate terrorisiw ye c'est des terroristes ko diɲɛ yɛrɛ anw tɛ dɛ Mali tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ de bɛ narcotrafiquant o b'a kɔnɔ voilà o de fɔra CNT kɔnɔ Janginɛ a jirala k'a fɔ ko colonel Diaw ale tɛ CNT ɲɛmaa ye wa Janginɛ ko le colonel Malik Diaw vient de briser les rêves du peu du changement qui
restait encore par la nomination des ennemis du Mali à ses côtés. Jagine maukun jikiba ka jikifitini min kumana ka foko tiɲɛ la ko yɛlɛma ko a bɛna yɛlɛma dɔɔni an bɛ ka sogo yɛlɛma dɔɔni min na o ko colonel Diao ko ale filɛ nin ye ka o yɛlɛma ko o ko bɔ an dusu la pewu kɛ jigi wɔɔrɔ ye ka kɛ jigi wɔɔrɔ ye ka na ni maa fila ye maa fila min ni Mali juguw don a maa fila u tɔgɔ fɔra Asarid Ambarkawan a tɔgɔ fɔra Jagine ko Mali jugu do ko maa do maa min ni a tun bɛ parti ADEMA na ko wa ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko il est le parrain de la rébellion il est l'un des parrains de la rébellion kɔrɔlen yan Jagine bamanciya minnu bɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko a denfa dɔ ye Asarid Ambarkawan ye bamanciw olu fa do u ka denfa do ni denfa fɔra fɛn caman b'o kɔnɔ a fɔra ko le parrain concert la n'i kɛra parrain a bɛ ko caman dɔn dɛ nafolomugu i b'a bɔ Ambarkawan a bɛ ko caman dɔn dɛ a bɛ ko caman kalama dɛ Jagine ko waati min na a bɛ fanga la ko jamana mobili dɔw minnu bilala réforme na assemblée yɛrɛ kɔnɔla la Jagine ko o taara ye bamanciw bolo o mobili de an ka assemblée mobili dɔ o yera bamanciw bolo ale yɛrɛ sababu la Jagine maa filanan min tɔgɔ fɔra o ye Mohamed Ould Matali i b'a dɔn ale RPM député kɔrɔ ye Jagine ko ale fana taara ni k'a kɛ conseiller ye colonel Malick Diaw fɛ Jagine ko o cɛ min tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ale tɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ la na n ka yɔrɔ ni kala tubabukan na i k'a faamu an ka tila k'a kɛ bamanankan na Mohamed Ould Matali ancien député du Rassemblement pour le Mali nommé par le colonel Malick Diaw président du CNT comme son conseiller spécial est un terroriste ko terroriste do a tɔkan fɔlen do k'a jɛ pas Jagine hali ngɔrɔma don a la ko c'est un terroriste rebelle et narcotrafiquant mondialement connu diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Jagine ko terroriste do bamanci do maa murutilen do n'o ye rebelle ye Jagine ko drogue feerela ko o fana do ko diɲɛ bɛɛ b'a kalama ko Malick Diaw ta o ka conseiller ko Malick Diaw filɛ nin ye ko o ta k'o k'a ka ladilikɛbaga ye Jagine maa min ye terroriste ye maa min ye rebelle ye maa min ye drogue feerela ye diɲɛ bɛɛ jɛlen do n'a ye k'a fɔ Jagine ka tila k'o ta k'o k'i ka conseiller ye rapport min bɔra a tɔgɔ b'a la a tɔgɔ bɛ yan Jagine ko narcotrafiquant i filɛ k'o yɔrɔnin min fɔ dɛ segin kɛra o kan ko il est visé par un rapport de l'ONU voilà tanu rapport bɔra an y'a kalan a tɔgɔ b'a la Mali ko do wa mun do ayi ça c'est quoi c'était ça c'est quoi diɲɛ yɛrɛ jɛlen do ni maa min ka terroriste ye ko o fana ladon an ka CNT kɔnɔ pourquoi faire a b'i conseiller mun na a b'a conseiller o ye fɛn jumɛn na sur quoi a b'a conseiller mun ko de la a bɛ mun ladilikan ɲuman d'a ma ko bɛ taa an ka jamana jimi sira fɛ terroriste un terroriste reste toujours un terroriste terroriste de o hali ni foronto kɔrɔla bɔrɔ sisota bɛ sɔrɔ a la Jagine u taara ɲɛfɛ ni a kibaruya ye Inter de Bamako kɔnɔ le CNT une branche du nin fɔcogo man ɲi Allahu akbar e ka fɔta tɛ ko ye n'a bɛ Inter kɔnɔ dɔrɔn a fɔ a y'a sɛbɛn ko le CNT Jagine a ye virgule kɛ ko une branche du MNLA Allahu akbar. La nomination de Mohamed Ould Matali comme conseiller spécial du président du Conseil national de la transition CNT Malick Diaw équivaut à la mise en œuvre de l'accord d'Alger pour la paix. Mohamed Ould Matali, ancien député du Rassemblement pour le Mali, est un terroriste. C'est qui grave à chien fla. Parrain des trafiquants de drogue. C'est un maillon de la France-Afrique. En les nommant conseiller spécial, Malick Diaw étale au grand jour les fortes incohérences entre la junte et les trafiquants de drogue. Plusieurs officiers maliens seraient impliqués dans le trafic de drogue, selon un rapport des Nations Unies. Atenia. Akumatenia. Jagine, ko nin cɛ in tali ka a bila an ka CNT kɔnɔ k'a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka accord de waleya k'a n'o de ye ani a yɛrɛ nin fɛn min ka kan k'o y'o de ye voilà mais Jagine terroriste de ye sa
Sema ma kolo green gondo. Olu ya a warbolo le. Jamunga damne la nyem fo magi kanu bo nyona. A warbolo le. Voilà. Be drogu munu fere chouve. O warbe ta do marfala. Voilà. Voilà. Anyo kuma kele min votea. Jangene ga kibaruya kunche Bandao ani Assimi entre Bandao et Assimi le clash est-il évitable? Alza. E clash fa ma kli jigara peru la re. Avant kli jigara peru la. Entre le père et son fils. Doba foko mali ara peru la kale di warai. Do fane ba kale dozui. Do kale samay. Do kale samay. Amagoya. Jangene ko anga jamana anyama ya so rela Bandao ni Assimi cheko clash de be shisha. Clash. Voilà le président. Ko Bandao ko koni jangene conseil des ministres ayo tige Assimina ka kla ka fotuguni ko nomination abituka mauta liminge ka bla yoro la jangene ko fene bana Bandao de ko o fene bana ka keni kuna volijisebel de témoin ka foy jangene ko o fene bana o Bandao abe na fo aya ajo ayre kolola jangene fanga famba ni ga o tasisa Assimi ko ate conseil des ministres la blé jangene Assimi go wako ka mauta te ku ubla joro lati ka mau nomme jangene ko o fene no era Malik Jaw jangene kale ko ndebe delila uni nyogonche wala sa juruku o be se ga nyogon soro ko Bandao yere boli laba munun ke jamana ko ga jangene kaya yira jiya mala ka foko fanga ko kelene do jangene ko ale de Mali président ko ale de ba aka fanga ninga obuli kay jiya make ashire ola anta mpako kuna kanga mayake abana alaka aja alaka aja Abla Idrissa Maiga jangine ko RPM me gawo RPM jangine o ma famba ko olukuni nana Abla Idrissa fe ka keni Figaro di Mali ka foye jangine duna na tawla ko ekolu betna fara akani oluna aga tongro la amadam ne ya daga juru la bladra angata Allô? Allô, assalamu. Ba, soma obedi. Mas. Tokoni jamu. Musa Maiga Faraji Koron. Kuma bibulu. O fuli biye. Ajarani. Mas ne de delika fuye ngo kele ni retour bala. Ne de delika fuye. Ngo ni kele ni retour bala. Retour bala. An kana yere nege. Ne emela makele. Alu ko yadda galina anamadu ko fatuji. Parce que masse kele ni adamna ne nyere ya. Ale a si bi nyama fo bi ni bala mumbe take. Ni jadi sinu belejele emela de wode. Munu fele fangara bi. Ado yo ministre ye. Ado ke re conseiller. Wulu de kunya jadi sinu wole ku bla mali. Akira angana nyina de. Masse nanu no makele. Jonde be kele badi. Ateni anga ministre bi boya. Kata mogo neni moti marara. Kata mogo neni gawo ni tumbutu ni ani fidel. Ko dimisenu mu ya mogo ni kisata ku fo no bawla kana. Ko ko mogo ni kisabila. E mela mogo be malfa bu bolo dimisenu fitinu santani fila wuya malfa di wulu dema. Mu be ka yali yala ka bin mogo kan mogo faga. Kente ka fo ma kiti ka emela to go fo. Anga fa mola. Mogo si. Nanu no makele jombe kele. Folo kamal fata mali kama jog mas jog kele ni adam na mi olu de ata olu folo de marfata o muna utogo ti fo voilà beka uko kuje ande ubeka non ndifo ambifo merci 20 18 65 Allô Somogo bedneba mba ya rabbi Ya Rabbi. Amina Rabbi. Amina Rabbi. Mɔgɔ min bɛ se ka Mali in bɔ nin na bɛɛ b'o dɔn. Mali t'a den ɲuman de fɛ. N'o tɛ n'a ye Zumana Sakɔ ta. Ale de ko k'ale bɛ accord in fara k'a sigi. I da sera ma. A y'a fɔ diɲɛ bɛɛ y'a mɛn. A filɛ dɛ. Mun b'an bali k'an t'o ta o k'an bɔ diɲɛ in kɔnɔ. Walahi. Hakili ye maaya ye koyi. An tɔɔrɔ la dɛ. N'Ala sɔnna. N'an k'an bɛ Mali fɛ.
an ka k'a la tiɲɛ kan a banna an kana ta ɲini an k'o bila kɛrɛfɛ fasoden ɲuman bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Zumana bɛ se k'an bɔ bolo la ne t'a dɔn koyi mais n bɛ se k'a ye télé de la n'a kɛwale y'a sɔrɔ an bɛ fonction na ale de y'an bɔ kalo 4 sarantan ale de y'an b'o la a dɔnnen don bɛɛ fɛ o siga foyi t'a la an b'i fo 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye 20 20 18 65 le très respecté l'avisé. Allô? Allô, mon ami Mas. Ah, là. Jacques Boyer ka foli bɛ yan. A diyara n ye là. Hawo y'i fo. A tulo b'i la. Ko mɔgɔ tɛ sɛgɛn Ala deli la koyi. Tan don. Ka De Gaulle national fo. De Gaulle bi yan, a tulo b'i la. N'a furumuso. Ka n dɔgɔnin Mandi fo. Omar Tchefin. L'esclave de Dieu. O don. Ka furumuso ɲuman fɔ Fanta Konate. Fanta tulo b'i la. Lakawele teri Vieux Sidibé. Sidibé. An ka mori Mohamed Sidibé Taliko. Catalan. An famara résistant Wama. Awɔ. An n'an ka Samake. Seku Mayiga. Ami Fɔnba. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ don kiraman to yan. Tabarikala. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ya Rabbi. An tɛ duwawu kɛ jamana yɛrɛ an b'a k'an yɛrɛ. A banna. Parce que jamana tɛ yen. Jamana min mana kɛ ni faamaw dɛsɛra. O diinɛ ɲɛmaa de bɛ taa ko ban. E b'a dɔn kɔni cogoya t'o jamana bolo. A banna. Minnu b'i jɔ la ko diinɛ ɲɛmaaw k'u dabɔ jamana ko la filɛ yen. Sisan filɛ preuve filɛ. Tarabugu ko bɛ sen na kalo joli sisan. Walahi. Diinɛ ɲɛmaaw u y'a ban cogo kɔnɔ u kɔni taara mankan sumayara. Wari bɛ minnu bolo a kalifalen b'u bolo armée b'u bolo n'olu dɛsɛra. A filɛ dɛ. Kuranɛ ni kalamu bɛ minnu bolo olu taara ɲɛnabɔ. Mais a bɛ duwawu ko jamana ko la. A ko filɛ. A filɛ yen. O don na wele kɛra ko mɔgɔw ka taa minnu tun b'a panpan na Faransi ka taa a kɛra tan. Wele kɛra o don na i y'a jama ye. Nin jama de bɛ taa ni Faransiya. Nin jama Burkina nin de bɛ taa ni Faransi. A ma nɔgɔ dɛ. Minnu cɛbaw yɛrɛ ma taa Mariko ma taa Ben le cerveau m'a ye. Ne kɔni ma taa mais n y'a ye fɛn mɔgɔw y'a yira n na fɛn na. Nin de bɛ taa ni Faransi. Ne ye nin f'i ye n ko k'an da kɔkɔ bɔ. Mais n'a fɔra ko ka faso bɔ kunbala na maa si tɛ yen. Kuma mugu dɔrɔn an kɔni bɛ na dɔrɔn k'aw sɛgɛn yan k'an da kɔkɔ bɔ aw ka radio la. A banna. K'an yɛrɛ kɛ cɛfarin ye. A banna. Sinon Sénégal ta kɛra i ɲɛna yan o. A kɛra. Macky Sall m'a bila. A y'a bila. A ma fili ka bɔ a bolo. A y'a fili. N'o ɲɔgɔn kɛra sisan Faransi b'a yɛrɛ ɲini. Mais kuma mugu ba in dɔrɔn pro français a kɛ ka priti popa jamana bɛ ɲini ka ci an bɛɛ ɲɛna yan. An dɛsɛra fo k'an da dugu ma tɔ ye dɔrɔn babaw k'an kun ɲimi dugu ma wala. Jamana in ɲɛta tɛ jamana in bolo koyi. An bɛ dugawu kɛ a bɔra ka cɛbalen dɔ tɔgɔ f'i ye sisan kabako zu ɲamina dangele. Wala zu. Mɔgɔ b'a fɔ ko Mariko tɛ Mali fɛ wa. A b'a fɛ. A b'a fɔ Modibo Siri tɛ Mali fɛ. Mali Kulubali. N bɛ se k'a f'i ye Zumana nana a y'o f'i ye kalo 3 de tun ale de y'a bɔ a la. O Zumana bɛ yen. N'a taara élection na a tɛ foyi sɔrɔ 0. Kana miiri de duwawu t'a la dɛ hali waritigi minnu bɛ olu de bɛ kɛ jamana kuntigi ye. Parce que jamana min ni sɛ da ka gɛlɛn ni hadamaden ye duwawu tɛ k'o jamana denw ye. Sɛ 700 800 a y'o ɲininka ale b'a dɔn a tɛ taa sugu la ka hadamaden 400. E n'Ala cɛ duwawu kan ka k'o jamana ye. Ko filɛ. Ne terikɛ n b'i bila Ala k'an yɛrɛ kisi ne tɛ duwawu kɛ jamana ye Ala k'anw yɛrɛ de kisi. Amina rabi. Foli don. La 20 20 18 65. An sɔgɔma. Mas somɔgɔ. Mayiga. Baasi foyi tɛ Mayiga. Ala kana baasi bila i la. Amina rabi. Ala ka tile hɛrɛ caya. Amina rabi. Ala ka hamina ko bɛɛ nɔgɔya. Ami. Ala ka hɛrɛ k'an ye ka hɛrɛ kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen. Ami. Donc Ala ka jamana nin basigi. Ami. N b'i fo n b'i bubula fo. A diyara n ye. N b'i Sidibe fo. Ani Ture. N b'i bɛɛ lajɛlen fo. Mas. Jamana ko ne y'o fɔ. Jamana nin taa ɲɛ a ka gɛlɛn. Parce que maa min est ce que maa min b'an kunna n'o est ce que olu yɛrɛ bɛ Mali fɛ wa? Est ce que u bɛ maliyɛn den yɛrɛ fɛ wa? A ko tɛ nin. O problème bɛ yen de o an b'o de jateminɛ koyi. Depuis ninnu sigira u ye mun de kɛ sa? U ye mun de kɛ mun bɛ maliyɛnw ɲɛfɔ u ye mun de kɛ Ala kama u ka dɔ yira an na u ye mun kɛ sa? K'a kuma caman dɔrɔn. Aw sigilen bi yan maliyɛn tɔɔrɔlen don u lajaba hali sɔrɔ o ye courant tigɛ a ka ca ni plus de comme mɔgɔ tɛ se ka kuma quoi.
Nous courant depuis ça faut wati. Courant mana faut minuit. Ni est-ce que ibe wallahi anti kanga ibeka ka so ni ko. Ibeka ya seka. Amana ke togo so ni wati ne ga la ke songolo te rasisa. Amba fa tera ka ba sikriyo. Mais oui mu ne ke pour que malion ka se ka latia, malion ka se ka sans son noyal. Malion fana ka fo wallahi nunu na domina ni malion be latia. La ka ina malla. Mais dungo do do de fara doka. La ka ina malla. Donc am sika kana ala ko fo ni na koy. Ala yere sike na nga duwa wula wallahi. Parce que nyema mbe ulu kama de ala bi kanga mali yere tinti ka do wo do kono na sika bo. Iba fo ka kel nunu lage bani. Iba fo ka kelen pede jamana ji. Allah. Ulu ta kana tabla nga semte kono na nai. Am sika jamana jo. Non ko mi jamana fo do ibe ka e do ku yo. Mai ga mbi fo. Atere ka man ku yi. Ambi fo. Do iga fo lido. Merci. Sidibe. Allô Sidibe. Benga somo. Baji fo itana ya Sidibe. Il faut ka jangine fo. Asal Sidibe fo. Amara jo nyema fo. Kabula fo ka se umaiga fo. Atala. Mamadou Samake. Manga chuma ba fo sente kono alu badra no nakasi. Na nakasi. Ini ne retreke fo moto docteur. Nga foli bayi ko sebe. Tabarakalla. Amba kan mo gado ko fa la si awma. Ka jarani. Fando le ano me bela jele fo benga. Benga. Banaw ni Hashim ni wonche. Banaw ka kuma. Ato be se aka ajodo ka kuma. Mais ne te diga Hashim na. Parce que mon ante diga la. Ni ko flana ke to ba so folo de jara. Sente mo ko tara anda nyina ya no. Akira. Ajala peka ko la jone ma. Hashimi. O ba banaw tunza aida ga president kala ma odonwa. Akumbe ha. E tu president afra ki e president. Ni ñu wana ko ba e o president ko bi bolo ko jala peka di mo ko grema. Ni o jara. No na ka be nomination greke. To be bele na chogodi. Akote ni. Nomination ngala no sente mo ko e to ulu ka girita ka tene sa nomination ngala. Akofle de. E kala de na ma kuma lawo. E ma so mo le ma go bali. Ne ko gibe ni pale sisa. Amano go de. Kuma wo aw ni nyonche, aw ni na ni nyonko ya be tani nyonko, aw ni nyonche no. Me na kuma fara ma anda do ala no te wa ni nyonko anga ko to lawo. Me na de fara anga kuna funna, ama anda anda lu. Be ga men ni ngali min ke o. Ne ko mari ta daga na we mun ne. Anta wallahi benga jeddo no nere ba nyi ngali kena ngo yala ala ya da ni yere de kama sege ne kama way bara min ko na fini berna benga fanga bi ko ta mali o be dese ga mali yoro do so ko kay atay wallahi 2012 ibe ga e ate de ga fanga pina rasul na fanga ta anto la giri ono na kana kidel ne Pabo dona kana blafo bila. Kidel maseka ke malikai. Foka minge. Foka se maraka tagalima. Ana kidel ko amuro peu. Ana nyamala zanyi bega gengo boy. Ana akere ko amai. Aw forosu ko na nga fanga. Aw de be se ko la ko ato aw bolo. Ko ka aw de be se ka pepe nyina bo. Anyamala kidel de adomi be. Fabu ka kidel de rebiu. O fabu fula bolo la. Abebo. Ko be se ka foro. Aw forosu aw de fanga. Aw be fanga kele na. Ana jingale ko ma aw na ko tam jamana kunawo. Jamana yoro de be min maldon be bale ka ta yoro minawa. Akote ni. Ekisigi ekimbiri. Pa jamana ko conseil mo ko. Mo ba ko ben kuma ke. Ko be benya ma sisi ka forma ko kuma jugu yi. Mo ben ani ben. Ben ka di alai. Me benya bi ni ga muna. Se bi alai bla kina ko ke ya forma kuma na foto ko la. E bi la ka kele gbe banto e. Ko kele banto. Ko armée ni mo jamana ko ulu armée nationale ko oro jamana oro ko bla. Ko bla yo emi. Ko lu kana se. E yo yo mena. Ah ni gori. Eni ala se wo ben su do ke so ka ko ji do so. Ko so asu kai ko anga dugukolo ka. Wallahi ko aw kana se. So asu fina ni aw be jeno e. Anga ni ngale ka so asu fina jeno e wa. Ah. Ko ma jamana ma jo e kai. Benga nyame jamana surasi retea. Ko ba
b'o yɔrɔ la an bɛ cɛnna ni dɔ ye k'an ka fani ta k'a da olu ma. Ko sɔrɔdasi tɛ ka se. Identité ka jamana fɛn bɛɛ ta k'a to olu bolo. Ko ni olu ye min kɛ lakana ko la k'o de ka ɲi mais dɔ ko olu gɛn k'o bɔ dugu kɔnɔ ko olu bɛ na ni a ka baara kɛ cogoya gɛrɛ o ma jamana fila de ye wa. Ko kiri min bɛ tigɛ olu ka yɔrɔ la ko kiri o bɛ kɛ olu ka kiriw de ye an ka kiri tɛ tigɛ yɔrɔ o ma jamana fila o ma mun de bɛ yen. A ɲininkali kan ka kɛ dɛ mun de bɛ yen mun bɛ yen walayi. Nin kɛ mun ye mun ye suwazɔnw bɛ sɔn nin ma ka bɔ farabugu kɔnɔ aw bɛ sɔn wa a bɛ mun de kan n'a fɔra ko nin jamana kɛ to nin kɛcogo la bɛɛ an bɛ taa ni. Kabako don. Bɛɛ ala ka tile yɛrɛ d'a ma. Merci n b'i fo. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye 20 20 18 65 Kunba i ni sɔgɔma. Allo Allo an sɔgɔma. Nba somɔgɔw bɛ di Kunba? Baasi foyi tɛ yen. Tabarikala. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. N bɛ bɛɛ fo. Bɛɛ tulo b'i la. N b'aw yɛrɛ fo. A diyara n ye kosɛbɛ. A bugula. A tulo b'i la. Ne nana ka bɔ Kayi. Kayikaw bɛ di? Baasi foyi t'u la. Tabarikala. Ne ta ye foli ye. A diyara n ye kosɛbɛ. Ala ka Mali kisi. Amina rabi. Merci. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Imam. Salamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam. Pɔnjɛkaw bɛ di? Baasi tɛ yen alhamdulillah. Tabarikala. Tabarikala. Alhamdulillah. N ko. Farabugu libération in charte mun fɔra la bɛn kɛra kan. K'a fɔ musow ka to hijabu la et puis encore armée ka bɔ yen ka tunkɛ ka kɛ. Bɛn kɛra ka kalo kelen kɔnɔ fɔlɔ. Alhamdulillah. O yɛrɛ de kɛra a bɛnkan yɛrɛ ye. Ayiwa o kɛra. O yɛrɛ de kɛra bɛnkan ye. Ɲɛta ye alhamdulillah. Nka an b'a fɔ dɔrɔn. Ala bɛ se a ka ko la dɛ. Ni nin bɛnkan tun kɛra ka Imam Diko to ko in ɲɛ ma. Jamana bɛɛ wulila k'an ma fɔ. Nka maa wɛrɛ y'a ɲɛnabɔ ko ma k'a la ko bɛnkan kɛra. Kuma dɔ la jamana in na fo an ka taama ni tiɲɛ o de ka ɲi. An ka mɔgɔw to yen quoi. Wala fɛn min lafiya bɛ sɔrɔ ni sira o sira ye. Ka niw kisi. A bɛɛ ka ɲi. Tabarikala. A bɛɛ ka ɲi. Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Ya Rabbi. Ala ka jamana basigi. Amina Rabbi. Sallallahu alaihi wa sallam. An b'i fo. 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Darama bɛ yen? Ala don. An sɔgɔma. Allo Mas. Somɔgɔw bɛ di? Baasi. Tɔgɔ ni jamu? Bɔkari Kulubali Sɛn Jardini. I ni fama? O kɛra. A kɛra fama dɛ. Tiɲɛna o kɛra. Kuma b'i bolo. Mas, sɔgɔmada in na sisan. Ne filɛ n bɛ ka taa foro la ka bɔ Jalakɔrɔji fɛ. Jalakɔrɔjikaw kɛlen don ka sira yɛrɛ de bɛɛ tigɛ. Munna? An yɛrɛ nana bala la yan bi vraiment u diminen don yan bi dɛ. Munna? Ko u ka sira poussière ni fɛnw b'u kan ko sira in dilanli a jɔra quoi. U tɔɔrɔla o dɔ kɛra? Vraiment tiɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ ka sira don ka taa n ka foro la don ɲuman na mais tiɲɛ na u tɔɔrɔla. Mais dɔ kɛra o dɔ kɛra dɛ. Vraiment il est temps tiɲɛ yɛrɛ la baara in tun bɛ ka avancer cogo min na il est temps baara in tɔ a ka avancer quoi. Pour que mɔgɔw ka bɔ poussière la quoi. O cɛ. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ni degun tɛ fila ye tiɲɛ na Jalakɔrɔjikaw u bɛ ka degun. O cɛ. Vraiment il faut que autorité ka lajɛ baara in tun bɛ ka taa cogo min na baara in kun a kun sumayara a kun tilala ka teliya cogo min na ka tila ka baara in sumayara vraiment il est temps tiɲɛ na u k'u yɛrɛ saisi u ka mɔgɔw ka sira laban quoi. Denmisɛnninw diminen don bi u ye sira bɛɛ tigɛ u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ kaliya vraiment tiɲɛ na il est temps autorité k'i jɔ i jɔyɔrɔ la quoi. An b'i fo. Voilà Masa an b'i fo. Merci. Cɛ a gɛlɛyara o jaminɛ n'a ye fan bɛɛ de ka kalan. Allo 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 Dara taa fan wɛrɛ fɛ maa kelen. Fɛn min ye Bican an tɛ o bila yan. An ka bila yan. An ka bila yan ka bɛɛ fo. Maaw kun sigilen don k'an kɔnɔ dɛkɔrɔko la k'a fɔ maaw ye ko wari tilancɛ dira. A ye Jibo bila n ye Daramani Jibo an kɔrɔkɛ. O bila n ye ka na delili kɛ ka wari tilancɛ di ko tilancɛ ko a bɛ di ni Ala ye dimanche jira n na. Don dɔgɔdabali o bɛ se janko don dɔgɔdalen an t'an sigi ko o ko kɔnɔ. Ala ka don yɛrɛ. O tɛ Ala ka Mali kisi wasalaam. Awɔ i sɔgɔ Peace FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye kunnafoni ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila